je. Me ta patron nga samara ku patron ko ba kon. Ah, na jin bi ko ni ba da do. Yo ra ofle ni na o bara ke la no be bo wa la kana ka be na fere ni la. Para tin se ni mu be ke no. Abi ala ni me ka mo ka waru no o fe ta ha digo olu tige no. Ata ro ko mo be sika ko ka waru ni mai ba ko la ka uta. Ami kla ka usara o mai ka ko kele la. Ikataka jifere di ai derene kele na ya je mbat ke la bisa ajis tanga jita dia ya mi ngada do ama senga konti ami derene kele na war jebi abet ke ga biga sarala parce que aw bɛna baara la ka na mɔgɔw dala ni mɔgɔw kumana aw b'aw yɛrɛ de b'a fɔ ko ayi k'a jɔlen lajɛ ba ye n'i y'a jɔ i b'a fɔ ko mɔgɔ ɲɛnama b'a dɔn o sɔrɔ ma ɲɔgɔn mɔgɔ fu tɛ o fana mana fara kan b'a da dɔn taa a kana ka wari jɛ n'a y'a jɛ min mana bɔ a la min nana an b'o yira ɲɔgɔn na ou bien n'i bila ka bɔ n ka baara la. Allah ka sugu ja. Voilà. Les budgets télé. Voilà. Après, Tanta. Voilà. Voilà. Jata. Mais what is ça? Elle là. Elle a dit classement au bala classement. Elle a dit ça du ça. Elle a dit classement bala yemaya. Classement a.
sa ne bɛ n ka kura sara ne bɛ n jago kun sɔrɔ cogo dɔ koyi a bɛɛ b'i ka sara de la. Patron a kɛra cogo patron a kɛ cogo ɲɛɲini ne bɔra ka jan ne bɔra n ka dugu la. E bɔra i ka dugu la e fa tɛ e ba tɛ n'i bilara baara min i t'o kɛ ka ɲɛ. I b'o kɛ ka ɲɛ sin bila sa.